يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما موالي الهوى يما موالية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara mani foka abarkada lemi sonani ka biduya irana ka foli ani wale mando ko lase o kelena bela jelema dana talila ka daw ka jabarani su mandika no e tilenyata ni doko nyeta tv ambi fol lase o bela jelema abika ka jem ka flen watina jem ka mini amba fama faso jokene doko ni jem ka mbe nyana maya tilenyata jabarani su safe ka wulika jo ni chesiru bela jelembla senka ka nyeshi onre ka jamana baima ni oye ba malibaye arebsika ijo tintin sanfe tugomna masalo beta korofo be boli o kisauka bi masala bina boli korofo minka odi malire chike koy bari ni onka jamana takala jen watina ambe wati min konna na krengrene la sisa oye chike wati no e sene wati sene mi ni dikumbaka onka jamana kono krengrene la sene bulu fara ni amse gafo sene redodo oye korsene wati temenuna antu ye korsene no wile kana utuna na ka dekun foyano geleya munun be uka katase una nyona woro chiama madan na do nu bela jelena ninga feser selke ambe dom ne ko bi korsene no uka dekun min tumbuka adekun be wulla ka benwa korsene re farafina rapport do ya ira ka fo samba flani mugani saba bine o joro folo soro Burkina Faso joro flana bobolo Mali nana ire soro fo joro sabanana mundi o se anga jamanama ministre ka ladala sigi min be ke dogokun tarata temeni nango dambele ale mi SMDT re nyamo bae ale willa ka bo a joro la ka joro fale ni mawere kata se ministre mi skilendo chike ko kuna anga jamana kono nunu pela ji fla bela ji willa ka bi akuma o chale do korseneno lure ka hakilna tay munye o waliyaina président Assimi Goïta avec a chesir minyeshi jamana chike ko masisa ulu fela duwa bagaji ko mun kuma be ka fo engrais ko katase ona nyona woroma Assimi Goïta e sefo war milliard kononton min di ko korsene na ka demenaye akobe tugo jumena nunu bela jile nyina ngale amina munu jabi soro bi baro en konnana bi baro nafa kon gabbo kosobe ambe o bela jile fo ka wale mando yani angata nyefe ka kuma di anga mawelilo ma ko foli ke ka nyeshi telenyata flebo ma yoni anga temeni nyine galuye aywa ma folo we Dramani Mariko ale chikelo ka jekulu krengrene mi blalindo senka nabe fama comité national de crise ka seka goleata ka bo korsene nauka o jekulu nyamgo do ni tale chef folo telenyata la Dramani Mariko ale bambulukro Dramani Mariko salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh somo vidi basi fote juila ko be to godi basi fote juila ko la alhamdulillah aywa fulika ni wati na kanyishi telenyata flebo tabarakallah alhamdulillah rabbil alamin ame Allah ta'ala fo kala barikada kakla ka tangani ni ka bo sitane ma sitane mi nabe farlabo kakla ka fulikerengene ke kanyishi tele nyeta mɔgɔw mɔgɔ min kɛra hakilila sɔrɔba ye ka tele nyeta in sigi jamana kɔnɔ ka tila ka a baarakɛlaw kelen bɛɛ fo caméraman farala journaliste kan kumakɛla ani sɛbɛnnikɛla an b'o bɛɛ fo o tɛmɛnen kɔfɛ an b'an ka Mali kɔɔrisɛnɛ na maa o maa bɛ yen n'o da bɛ don sɛnɛko kuma na an b'o bɛɛ lajɛlen fo u sigiyɔrɔ la kɛrɛnkɛrɛnna bɛɛ ka togoda la nin waati in na an bɛ bɛɛ fo ka jamana ɲɛmɔgɔw fo inshallah ayiwa an bɛ i yɛrɛ fo e min sɔnna ka na an ka wele jaabi ka bɔ Joyila ka na Bamakɔ yan ka na an ka se ka baro sigi kɛ an bɛ o foli lase i ma i yɛrɛ ko ka dugu Joyila
kɛrɛfɛ voilà ne ka dugu ye Kurukɔrɔ ye Kurukɔrɔ ne ka dugu ye Kurukɔrɔ ye alhamdulillah nga ale ni joyila ye kilo jeli Kurukɔrɔ ne joyila ye kilo 20 ye kilo 20 kilo 20 bɔɲɔnko Kurukɔrɔ ne joyila ye kilo 20 bɔɲɔnko ye ni ala sɔnna ma ayiwa ma filanan min b'an bolo kɔrɔ an bɛ kuma d'ale ma ale yɛrɛ fana ka foli kɛ o ye Lasina Dumiya ye jɛkulu min sigilen filɛ walima jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen filɛ nin walasa kɔɔri sɛnɛ a bɛ se ka bɔ dingɛ kɔnɔ cogo min na n'o ye comité national de crise min bilara sen kan ale ɲɛsilen don u ka sariya ko walima kiiri ko fɛn fɛn ka se ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin o ma dangasa ka don dangasa ale kɔni ye cikɛ duguba ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na min bɛ jalakɔrɔba yɛrɛ fɛ n bɛ se ka fɔ kati yɛrɛ cercle dugu dɔ don an bɛ se k'a fɔ ten tɔcogo la Lasina Dumiya salamu aleykum. Waaleykum salam rahmatulahi wa barakatu. Somɔgɔw bɛ di. Basi ma foyi t'u la. Denbaya ka kɛnɛ. Denbaya basi ma foyi t'u la. Dangasakaw bɛ cogo di. Dangasakaw basi foyi t'u la. Alhamdulillah. Ayiwa foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin télé ɲɛtaa filɛ kɔ ma. Ni kuma di ne ma n b'aw fɔ k'aw waleɲuman dɔn. Tabarikala. Ka téléso baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka se aw ka directeur ma. Alhamdulillah. An ka comité de crise ɲɛmɔgɔ n'o ye Dramani ye k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn. Tabarikala. Sɛnɛkɛla i mana mɛn ko ɲɔgɔn gɛngɛndurula tɛ tɔrɔn fila de bɛ dugu ma. Sɛnɛkɛlaw de an bila kana an kana se ka o haminaw ni u jɔrɔnako ni o haminaw de fɔ ala de tɛ o ɲuman an kɛ o bɔ an da la ka se Mali den bɛɛ lajɛlen ma ka tila tuguni an tɛ ɲina an ka APCAM ɲɛmɔgɔ fɛ n'i y'a mɛn ko sɛnɛ fa o ye APCAM de n'o ye Buya Sila ye an b'o fɔ voilà an b'o fɔ k'o waleɲuman dɔn an kɔni an nana basi ma k'an na ne yɛrɛ ka i y'a fɔ cogo min na ne ye Dangasaka ye sɛnɛ ta sira fɛ Dangasa bɛ Ouachefɛne mara la mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ka dugu ye Jorila ye Jorila bɛ Jalakɔrɔba commune na cercle ye Kate région Kulukoro. Tabarikala ayiwa an bɛ i yɛrɛ fɔ ka i waleɲuman dɔn Lasina Dumiya an b'a jigiya k'a fɔ baro min bɛna kɛ bi baro in nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ Mali cikɛlaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛbaw ayiwa an bɛ ɲininkali daminɛ président na n'o ye Dramane Mariko ye Dramane Mariko sɛgɛsɛgɛli sɛbɛnfura jaabi dɔw bɔra ka bi an bɛ waati bɔ sisan anw ka jamana kɔnɔ ka yira k'a fɔ san 2023 kɔɔri sɛnɛ jamana minnu bɛ e ni jɔ farafinna tilebi jamanaw kan ka fɔ a jaabi bɛ Benin de bolo Benin de wulila ka i jɔ ni saraba ye jamana filanan min tugura o la o de kɛra Burkina Faso ye sabanan o ye Mali ye a barata Mali dun tun bɛ kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la san caman nka ka na ye nin wagati in na anw bɛna an yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ sabanan na mun y'o sababuya Dramane Mariko. Ɲamale k'i fo k'i waleɲuman dɔn n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na i y'o fɔ cogo min na ni kunnafoni an y'a kunnafoni sɔrɔ nin sɔrɔ cogo kelen na n kɔni b'a dɔn Mali ka jɔyɔrɔ la CMDT kun ye kunnafoni min di an ma ɲinan ko Mali ye kɔɔri min sɔrɔ o ye tɔni 500 ani 82 n'i ye Benin ka kunnafoni jateminɛ o ka ca ni Mali kɔni ta ye o kɔrɔ ye min bɛ ka fɔ kuma in bɛ se ka kɛ tiɲɛ ye ni kuma in fana dun kɛra tiɲɛ ye sababu min ye a lase an ma o sababu ye gɛlɛya caman ye gɛlɛya damadama o dɔ kun ye jumɛn ye jɛkulu ɲɛmɔgɔya minnu tun bɛ yen n'olu b'an kunna kɔɔri sɛnɛko kun na ɲɛmɔgɔya ninnu taabolo kun man ɲi aw yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔyaso gɛlɛya donn'u la n'o ye confédération de t'o ye ka daminɛ confédération na fo ka na se hali CMDT kɔnɔna ma ka d'a kan bureau minnu sigira sɛnɛkɛlaw kun kan minnu kan ka sɛnɛkɛlaw kunnafoni bureau ninnu u sigira furugu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ayiwa Dramane Mariko yɔrɔ an ka taa ɲɛfɛ maa minnu bilara aw ka jɛkulu ɲɛmɔgɔya la u t'a ɲɛdɔn de wa walima u n'a tun man kan de an ka se ka faamuyali sɔrɔ la dɔɔni i n'a fɔ hali CMDT bɛ o cogo la i n'a fɔ hali aw ka confédération yɛrɛ b'o cogo la voilà bon n'i ye ɲininka o la an bɛ se k'a fɔ fɛn fila min bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ ɲɛdɔnbaliya bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ bon ani min n'a ka kan o fana ma bila a la o fila bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔ o fila bɛɛ bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin a ma bon n'i ye san 2023 2024 kɔɔri sɛnɛ min kɛra o kɔnɔna na n'i y'a ye a bɛ fɔ bi ko an ma se k'an ka laɲini sɔrɔ a sababu caman ye mun ye samiyɛ daminɛ waati fɛ komi n tɛmɛna n dala k'o fɔ n ka kuma tɛmɛnenw na samiyɛ daminɛ waati la CMDT olu minnu ye anw ka bilasiralikɛlaw ye olu ni anw ka sɛnɛ ɲɛmɔgɔyaso olu de tun bɛ yaala ka taa lajɛ kɛ secteur kelen-kelen bɛɛ la o hakaja filière kelen-kelen bɛɛ kɔnɔna na kɔɔrisɛnɛyɔrɔba bɛɛ kɔnɔ k'a fɔ ɲinan an de kɛ mɛ ka nin boloda an ye bolodali min kɛ nin ye yali an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ pour que ka se ka jaabi sɔrɔ bon o salon o min bɛ boloda o ɲɛbila baaraw tun bɛ kɛ salon
san 2023 2024 na o ɲɛbila baara min n'o kun kan ka kɛ o ma kɛ ka da kan o y'a sɔrɔ bureau yɛrɛ tɛ sɛnɛkɛlaw bolo ɲɛmɔgɔyaso kun tɛ sɛnɛkɛlaw bolo mɔgɔ dɔ de kun bɛ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔya la waati la ko mandataire o waati la Ablaye Jara ale de kun y'o mandataire ye an tɛ komi transition jate wala transition jate furancɛla fanga jate kɔɔri sɛnɛnaw ka tɔn ɲɛmɔgɔya la voilà bon o kɔnɔna na ni o lasigi ma se ka kɛ bon ale ma se ka o kɛ bon CMDT PDG min fana kun bɛ ni o fana kun kan ka sɛnɛkɛlaw fana jigi duguma ka taa ɲɛfɔli sɛnɛkɛlaw fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛfɔli k'o la o fana ma se ka kɛ o la o de kɛra sababu ye ni gɛlɛya caman donna la ka da o fana kan kɛfɛn minnu bɛ n'olu kan ka don foro la i b'a ye a caman ma a kɛyɔrɔ sɔrɔ a caman ma se a seyɔrɔ la n'o ye engrais ye gɛlɛya donna o la yɔrɔ dɔw la o fana kɛra sababu ye ka dɔ bɔ a la filanan ye jumɛn ye kɔɔri sɔngɔ kun kan ka sigi waati min kɔɔri sɔngɔ y'a sigi waati jɛ kɔɔri sɔngɔ bɛ sigi an bɛ kɔɔri sɔngɔ sigili min dɔn ka kɔrɔ o ye ka daminɛ avril kalo la ka taa se mai kalo ma mais salon kɔɔri sɔngɔ sigira fɔ le 5 juin kalo de la kɔɔri sɔngɔ nana dɔn o kɔɔri sɔngɔ nana dɔn o la o dun y'a sɔrɔ mɔgɔ caman fari fagara ka ban o kɛra sababu ye ka dɔ fana bɔ an ka sɔrɔ la ayiwa an bɛ taa Lasina Dunbiya yɔrɔ Lasina Dunbiya anw k'an yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ sabanan na e bɛ se ka mun faamuyali bɛ se ka fara Daramani Mariko ta kan i n'a fɔ Daraya anw tun ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye anw yɛrɛ mɛn'o la an b'an disi gosi n'o ye farafinna tile b'i bolo ka yan nka ka taa ye k'a fɔ anw bɛna an yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ sabanan na baara o baara ni dun b'a la ɲɛnamaya la i b'a ɲini de ka taa ɲɛfɛ nka maa si kɔni t'a ɲini ka segin kɔfɛ anw ta in kɔni bɛ ka kɛ segin kɔ ye ka na an yɛrɛ sɔrɔ fo jɔyɔrɔ sabanan na ni wulikajɔ ma k'o la e ko an tɛna n'an yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔ 4nan ni 5nanw la ka an ye jɔyɔrɔ sabanan na ta ɲɛfɔli jumɛn bɛ se ka kɛ ka fara Daramani Mariko ta kan n ka ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na n bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn tabarikala parce que pour que i ka se ka bana furakɛ fo i ka bana yɔrɔ dɔn o ye tiɲɛ bana dun tɛ dɔwɛrɛ bolo dɛ bana bɛ an sɛnɛkɛla minnu na a bana de b'an na an minnu y'a acteurs ye an minnu birilen don foro kɔnɔ n'i ye a ye an jiginna Dara y'i da se a dɔw ma ne yɛrɛ bolo jamana ɲɛmɔgɔw bɛ mɔgɔ minnu ta labo la laboratoire la n'olu b'a an ka pɔsɔniw tɛsi kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka dilan tuguni k'an ka nɔgɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛ dugukolow tɛ suguya kelen ye n'i ye Kucala dugukolo lajɛ ka Sikaso dugukolo lajɛ ka Kulukoro dugukolo lajɛ ka Kita dugukolo lajɛ i b'a ye dugukolo ninnu si tɛ suguya kelen ye yɔrɔ dɔw la bɛrɛ ni daba ɲagaminen don ɲɔgɔn na dɔw ta ye cɛncɛnw ye dɔw ta ye dabafin yɛrɛ ye dɔw ta ye lɛ kɔnɔna ye bon ni m'olu dugukolo sɛgɛsɛgɛ labo la olu ni nɔgɔ mun kɛ kan ani kɛfɛn minnu kɛ kan ani si mun kɛ kan ni m'o si ɲumanw ɲini ka di an ma i b'a ye sɔrɔ bɛ jigin sɔrɔ bɛ jigin bon ne yɛrɛ bolo jamana ɲɛmɔgɔw olu ma ba don sɛnɛ la u ye sɛnɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye sɛnɛ kɛra bolo kɔfɛ fɛn ye sɛnɛ kɛra bolo kɔfɛ fɛn ye nka jamana dun si Lasina Dunbiya m'i ka kuma tigɛ o yɔrɔ fɛnɛ na est ce que a dɔ bɛ dɔ la cikɛlaw yɛrɛ walima kɔɔri sɛnɛnaw olu yɛrɛ ma u yɛrɛ bɔ da la bari n'i ye maa yɛrɛ ɲininka anw ka jamana kɔnɔ yan ni min ka baara bɛn bɛ cikɛ ma tuma dɔ la ale yɛrɛ b'a f'i ɲɛna ko ne tɛ dɔwɛrɛ ye ne ye cikɛla gansan de tuma dɔ la ne ye cikɛla gansan de ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye ne anw kɔni an ye sɛnɛkɛla gansanw de o dɔ bɛ dɔ la e ko jamana yɛrɛ marabaaw tɛna aw kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye o la wa bon i y'o min fɔ o fanba b'a la o fanba b'a la mais n'i ye a lajɛ ka jamana wɛrɛw lajɛ setigi jamanaw lajɛ i b'a ye se bɛ mɔgɔ minnu ye fanga bɛ mɔgɔ minnu na o ye sɛnɛkɛlaw ye jamana maaba ye cikɛla de jamana maaba de ye cikɛlaw ye jamana maaba n'a mɛn ko maaba dun ka fa n'o tɛ yɔrɔ o yɔrɔ kɔrɔ ko jamana tɛ i mana baaraw fɛn fɛn kɛ fɔlɔ f'i kɛ fa ne ye sansi sɔrɔ i ka kuma tigɛla tɛ ka taa Canada 2012 Canada setigi jamana ba dɔ de don bon ne taara olu fɛ ne taara ka taa sɛnɛ de lajɛ k'a bɛ a bɛ cogo min na se bɛ minnu ye olu ye olu ka sɛnɛkɛlaw de ye bɛgan maralaw sɛnɛkɛlaw ani mɔnikɛlaw n'an bɛnna cikɛlaw o de ye setigibaw ye olu de ye setigibaw ye olu de ye sɛnɛkɛlaw ye o de kosɔn an fɛ yan n'i ko ma dɔrɔn ko i ye sɛnɛkɛla ye mɔgɔ b'a fɔ k'i bɛ bɔ da la mais an yɛrɛ n'an m'an yɛrɛ don da la a tɛ ɲɛ an yɛrɛ de kɛra kɛrɛn ye k'an furu fara ne dun t'a fɛ o kɛ ye o kun ye mun ye mɔgɔw nana don an ni ɲɔgɔn cɛ
fangatigiw nana don ani ɲɔgɔn tɛ CMDT mɔgɔw nana don ani ɲɔgɔn tɛ ministre ka don ani ɲɔgɔn tɛ ka se k'an sɛnɛkɛlaw bila ɲɔgɔn na ko waati min na n'an mɔnna ɲɔgɔn ma ka kan kelen fɔ ka état généraux kɛ k'an ka sariyaw kɛ ka loi wada sariyaw la bato waati bɛɛ an tun bɛ premier place la waati jɔyɔrɔ fɔlɔ la an tun bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la sɛnɛ la dun ka fa la kɔɔri sɛnɛ la mais sisan n'i y'a ye Mali kumajigi ko don an sɛnɛkɛlaw yɛrɛ bɛɛ ka pour que an ka se k'an waso jamana wɛrɛw tɛ kan parce que loi wada ye Afrique de l'Ouest jamana 17 de ye o jamana 17 an de b'an sigi k'an waso ɲɔgɔn na mɔgɔ si tun t'i waso Mali la Mali de tun b'i waso la waati mun na ni Bakari tun bɛ ɲɛfɛla la o tun bɛ taa misaliw de ni réunion de bɛɛ de k'an fɛ yan mais an bɛ yɔrɔ min na sisan tɔ a kɛlen na wulu na n ta si dɔ min na n'i ya wulu ye i ta si dɔ min na i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min na o de kɛra an ka ɲɛfɔ ko kun ye bi sisan ayiwa Dramane Mariko wagati tɛmɛnenw na aw tun bɔra plateau kelen kan yan ne ni yɛrɛ barosigi kɛ Mali cikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛnaw aw ye wulikajɔ kɛ ka jɛkulu dɔ bila sen kan n'a bɛ f'o ma comité national de crise walasa ka se ka aw disi da kɔɔri sɛnɛnaw degun mun b'u kan a degun in bɛ se ka wuli ka bɔ yen cogo min na laɲiniba dɔw tun kɛra aw fɛ a waati o laɲini ninnu an bɛ dangun minɛ ko bi a bɛ cogo jumɛn na ala k'i fɔ halisa k'i waleɲuman dɔn i y'a fɔ cogo min na an tɛmɛna plateau la yan gɛlɛya minnu tun b'an kan comité national de crise min sigira o hukumu kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ an nana sigi yan ka demukan dɔ sigi a kan gɛlɛya minnu tun bɛ an y'a fɔ an tun ye gɛlɛya 15 de gɛlɛya 11 an tun y'o de ta o gɛlɛya 11 o gɛlɛyaba 11 na an ye a kunnafoni di a caman dɔ tun ye kɔɔri wari sarabaliya ye a dɔ fana tun ye jamana kuntigi ka bɛ mɔgɔ min bila CMDT ɲɛmɔgɔ la n'o ye docteur Nango Danbele ale ka bɔ a place la a yɛrɛ ma walima jamana ɲɛmɔgɔ ka falen ka fanga sigi ka dansigi a ka fanga na pour que Mali kɔɔri sɛnɛ bɛ se ka don bala ka se an yɛrɛ ka jateminɛ na duguma an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ kɔɔri sɛnɛ ko la sɛnɛkɛlaw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ale senba bɛ o la an ye laɲini kɛ ka da o kan an bɛ se k'a fɔ laɲini minnu kɛra a bɛ cogo jumɛn na bi a bɛ se k'a fɔ dɔw sabatir'u la wa an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka tila k'an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo bi président de la transition colonel Assimi Goïta an b'a fɔ a n'a ka colonel 5 bɛɛ ka fara a ka ministres tɔw bɛɛ kan an ye laɲini min kɛ a ye laɲini jaabi fo ka dɔ fara laɲini jaabi kan laɲini min tun b'an bolo anw ye PDG de fɔ CMDT ɲɛmɔgɔ min b'an ka kɔɔri sɛnɛ ko kulekan mɛnna an b'a fɔ ko kulekan in mɛnna ka d'a kan anw ye lettre ci nin bɛɛ ma mɔgɔ min sɔnna k'anw wele k'an lamɛn o kɛra APCAM président ye Sanusi Buya an b'a fo nin kɛnɛ kan kosɛbɛ parce que ale y'anw wele ka taa an sigi gɛlɛya min b'an kan n'an ye gɛlɛya 11 ale an taara ka taa kuma f'a ye a tilara k'an sigi k'a lamɛn k'a b'a lase a sigiyɔrɔ la o tɛmɛnen kɔfɛ premier ministre n'o ye Sogɛli Kokala ye ale tilara ka lettre fana ci sɛnɛ ministre so ma n'o ye Lasinɛ Danbele ko a ka an lamɛn n'an ye hakilila min fɔ ni bɛn kɛra min kan a k'o kɛ sɛbɛn k'o ci ale ma an y'an sigi k'o jaabi kɔnɔ o ma kɛ o hukumu kɔnɔna n'o nana wolo jamanakuntigi ale bɔ a place la n'o ye Lasinɛ Danbele k'o bɔ a place la cikɛlaw ka ministre ka Nango Danbele bɔ yen k'a sɔrɔ anw kun ye min sɛbɛn o kun ye Nango Danbele n'olu fila bɛɛ bɔra yen anw b'a fɔ ko alihamudulilayi tare gɛlɛya tɔ minnu bɛ yen an b'a dɔn fura bɛ sɔrɔ o la fɛn min ye kɔɔri wari sarako gɛlɛya ye o de tun bɛ yen o don ka tɛmɛ o kan parce que an y'a yira k'a fɔ an y'o sɛbɛkɔrɔ fɔ parce que n'i y'a ye k'i bɛ kɔɔri sɛnɛ o k'a sɔrɔ wari musaka dɔ b'e bolo k'i ka daba dilan hali n'a sɔrɔ mɔgɔw ma wari ma sɔrɔ ka dabaw dilan minnu bɛ halisa n'u ka kɔɔri wari ma sɔrɔ ni yɛlɛma in kɛlen kɔfɛ ni tile 2 in na an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko kɔɔri wari caman de bɛ k'a sara nin semaine laban in na k'a daminɛ don min na ni décision bɔra k'a fɔ ko Nango bɔra place la o don ni bi cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya anw yɛrɛ ka joli secteur kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ an ka CPC 100 ani kɔ de tun bɛ min wari ma sara mais min wari sarala o semaine ni bi cɛ hali bi an filɛ nin yɔrɔnin min na sisan mɔgɔ dɔw bɛ joli la minnu bɛ kɔɔri wari ta yɔrɔ la an filɛ nin waati min na vraiment an bɛ Ala fo ka Ala barikada o wari in fana na jamana ɲɛmɔgɔ tun ye wari min bila sen kan ko gɛlɛya mɔgɔ sɔrɔ san 2021 san 2022 san ko olu ka dɛmɛ ni miliyari 9 n'a kunkanfɛn ye CFA wari miliyari 9 a n'a kunkanfɛn Asimi kun y'o di kɔɔri sɛnɛnaw ka dɛmɛ ye o wari in halisa bɛɛ tun b'i ta sɔrɔ parce que u y'a yira k'a fɔ ko wari kan ka di mɔgɔw ma u ka kɔɔri wari fɛn ɲɛna k'a sɔrɔ o tun tɛ laɲini ye laɲini tun ye a ka di ka
san tɛmɛnen an filɛ ka bɔ campagne min na pour que mɔgɔw ka se ka labɛn o la walasa gɛlɛya dɔ ka se ka fara production kan mais o musaka ma se yɔrɔ sɔrɔ o fana bɛ se ka dɔ bɔ o bɛ kɛ sababu ye an jiginali min kɛ o bɛ se ka dɔ kɛ sababu ye ka an jigili min kɛ ka dɔ fara o jiginni kan mais o wari min fana bɛ ka u kun ye layidu ta o wari ninnu na o wari ninnu fana bɛ ka di dɔw ma mais min yɛrɛ de kɛra wariko la fiɲɛ ye wari nin dira dɔw ma dɔw ka kɔɔri tiɲɛna ka tɛmɛ mais olu ma dɔrɔmɛ kelen sɔrɔ o jamanakuntigi fana ka o dɛmɛ na o fana ye gɛlɛya min fana ye an sɛnɛkɛlaw sɔrɔ mais an kɔni bi kɔni vraiment an bɛ nisɔndiya min kɔni na ka jamanakuntigi fo a ye waleya min kɛ ka tila ka a ɲini a ye mɔgɔ minnu bila bi ɲɛmɔgɔ minisiriso in na ani sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmɔgɔ CMDT ka PDG la an b'a ɲini u fɛ u ka sɛnɛkɛlaw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Mali sɛnɛ ka don da la Mali sɛnɛkɛlaw ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an b'o ɲini u fɛ. Lasina Dumbuya e bɛ se ka mun kɛ Faranka ye bi aw tun ye laɲiniba 11 de bɔ ɲɔgɔn kɛ ka ɲɛsin furancɛla fanga min bɛ anw ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na komi bi ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ a bɛ se ka wuli k'i jɔ tintin sanfɛ a laɲiniba 11 e bɛ se ka fɔ sabati dɔw sɔrɔla a yɔrɔ wa ka fara Daramani Mariko ta kan. Awɔ ne Lasi y'a ye cogo min na sabati caman kɛra nka awɔ meningaw ko ten ko kɔrɔ bɛ na an ka jamana ɲɛmɔgɔw f'olu k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw ni u bɛ jɛ ka namasa dun ɲɔgɔn fɛ ka fara fili u senkɔrɔ n t'a dɔn ni u bɛ n ka kɔrɔfɔ min mɛn an bɛ jɛ an bɛ namasa dun ɲɔgɔn fɛ an wulitɔ mɔgɔ si a t'a bila poubelle kɔnɔ u b'o buli senkɔrɔ i wulitɔ dɔrɔn n'i tɛnɛna dɔrɔn i bɛ bɛn yan o de ye Maliko ye n'i ye a lajɛ ɲɛmɔgɔ minnu wulira minnu sigira mɔgɔ suguya jumɛnw de don jamana yɛrɛ ɲɛmɔgɔw de kan ka dɔn parce que n'i ye sa kun tigɛ dɔrɔn a tɔ ye durukisɛ ye fɛn o fɛn ye sɛnɛkɛlaw sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka dɔn k'a fɔ ko n'a fanga b'a la ale yɛrɛ min jɔ a ka responsabilité kɔrɔ n'ale tun y'i jɔ a ka responsabilité kɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli wuli depuis a wuli waati samiya bɛ waati min na ni gɛlɛya min donna o gɛlɛya tun tɛ kɛ yen parce que waati min na salon an wulila ka taa Buya fɛ yen ka bɔ Buya fɛ yen ka taa CMDT PDG fɛ yen ko nankɔnkɛ wuli ka bɔ yen mais u ma kalakiri ɲinɔ ka bɛn sɛnɛkɛlaw ma n'u ma kalakiri ɲinɔ ka bɛn sɛnɛkɛlaw ma kɔɔri dannen kɔ an bɛ yɔrɔ min na sisan bɛɛ bɛ nimisa la n'a y'a sɔrɔ tuma ni nin tun kɛra ka kɔn kɔɔri si tilali ɲɛ ka kɔn kɔɔri danni ɲɛ an bɛɛ tun bɛ caman ba fara an ka kɔɔri foro kan. wa a dɔ bɛ dɔ la yɛrɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ min ni an y'o perdu a dɔ bɛ dɔ la an tun bɛ se ka n'o sɔrɔ an tun b'o sɔrɔ de an tun b'o sɔrɔ de ɲinan cikɛ kɔfɛ an tun b'o sɔrɔ an tun b'o sɔrɔ n bɛ misali kelen d'i ma en 2019 ni ɲɔgɔnna nana kɛ 2020 k'u ka bureau sigi min tun bɛ minisiriya la fɔ a tun bɛ kɛ kɔrɔn fɛ tantɔ finman do tantɔ ale ko k'an kɛ bureau ko bila fɔlɔ an ka taa foro la ko bureau ko tɛ fɛn dɛ ye o san o la n k'an ye tɔni ba 7,000 ani 200 ni dɔɔni de sɔrɔ mais o kɔfɛ min nana an danna tɔni 600 ma o kɔfɛ 500 kɔfɛ an ye kana sani 300 tɛ a bɛ ka jigin ka taa fɛ k'a to 700 la ka na 600 la ka na 500 la donc a bɛ ka jigin ka taa fɛ fɛn dɔw bɛ an ka kalan tigɛ an b'a jigin ni Ala sɔnna ma jɔyɔrɔ sabanan min ni an filɛ o la nin an tɛna jigin o duguma bilen an na yɛlɛ o ni san cɛ sani Ala sɔnna ma ayiwa maa 2 minnu ni jɔyɔrɔw kalifara u la n'o ye minisiri Lasina Dambele ale jɔyɔrɔ nɔrɔ bilara ni Daniel Simon Kɛlɛma ye o cogo kelen na Dr Nango Dambele ale fana jɔyɔrɔ falenna ni maa min ye o ye Mamadu Musafa Jara ye aw yɛrɛ bolo ninnu bɛ se ka nɔbɔ ko la wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛ ma anw ka jamana a ka n'i jɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la nka ni Ala sɔnna ma o jaabi an bɛ taa sɛgɛn lafiɲɛbɔ la sɔɔni sisan an bɛ segin ka na ni jɛmukan kelen kɛnɛ kan ni Ala ka jɛ. يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية
foli ani tanni ko lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma a bɛ ka ka jabaraniso mandi lajɛ ɲɛta tv jɛmukan bɛ ka ɲɛnamaya o ye faso jɔkɛnɛ ale bɛ ɲɛnamaya dɔgɔkun ni waati kelen na ɲɛta tv jabaraniso sanfɛ bi wele bilalen don mali cikɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔɔri sɛnɛnaw ka se ka na an da don kɔɔri sɛnɛ yɛrɛ a lahalaya bɛ cogo jumɛn na an ka jamana kɔnɔ an bɛ don min na ko bi o cogo kelen na président Assimi Goïta n'o ye camancɛla fanga yɛrɛ ɲɛmaa ye tarata tɛmɛnen a bɛ fɔ min ma ko conseil des ministres la kɛnɛ kan ale kɔni ye décision ba fila ta ministre min sigilen don cikɛ ko kunna anw ka jamana kɔnɔ o wulila ka bɔ yen nɔ ka taa se CMDT yɛrɛ ɲɛmɔgɔba ma ale fana wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen nɔrɔ bilara an bɛ don min na ko bi ayiwa Dramani Mariko ninnu falenni ka mɔgɔ wɛrɛw bila u nɔ la tantɔ min ye Mamadu Musafa Jara ye min ye Daniel Simon Kɛlɛma ye ministre ye ninnu ka nali e bolo a bɛ se ka kɛ jigiya ye wa ka ɲɛsin kɔɔri sɛnɛ walima sɛnɛ ko yɛrɛ ma an ka jamana kɔnɔ. Ni Ala sɔnna an bɛ jamanakuntigi fɔ halisa a ka ninnu faleli la ka d'a kan san 3 ou san 1 minisiri nalen ye san 1 de kɛ ma fili parce que a nana salon juillet kalo la san 1 yɛlɛma ma se ka don baara la ni Ala nana ni jamanakuntigi ye mɔgɔ wɛrɛ bila o nɔ na ka mɔgɔ dɔ bila CMDT PDG nɔ na min ye san 3 bɔ a bɛ baara la depuis 2019 fo ka taa se bi ma mais san o san an bɛ jigin n'o ye kɔɔri ta ye an tɛ k'a yɛlɛ ni jamanakuntigi ye mɔgɔ bila olu nɔ na an bɛ jamanakuntigi fo la an b'a miiri fana k'a fɔ ninnu nana ni nana ka na sɔrɔ a fɔra ko gɛlɛya mun bɛ yen ko de bɛ ka kɛ sababu ye ka fɛn min tiɲɛ e min nana bila o nɔ na e de kan ka ɲini sisan k'o gɛlɛya kunbɛn i kana tɔ fiyewu gɛlɛya kelen min ni o sababu ye an jamana sɔrɔ la jigi olu ma ɲi ka tɔ fiyewu o jamana sɔrɔ ka jigi k'u ka kɛta olu k'u jija u ka kɛta la ne kɔni bɛ min fɔ o fɛ an jigi b'a kan an jigi bɛ Ala kan ka tila ka an jigi da u kan k'an jigi da an ka jamana ɲɛmɔgɔw kan ninnu bɛna baara kɛ a kɛcogo la an jigi b'o de kan o la an b'a ɲini Ala Taala fɛ jɔyɔrɔ min kalifala u la u k'u jija ka se ka jamana den bɛɛ hami fa ni Ala sɔnna ma o kɔni ne ka kuma ye ka ɲɛsin olu ma welekan ye an b'a jigiya k'a fɔ aw welekan na mɛn jamana ɲɛmɔgɔ fɛ i n'a fɔ aw ye damakasi ni welelema kan da minnu da ni camancɛla fanga ma ɲɛmaw y'u kɔfilɛ aw ka welekanw na an b'a jigiya hali filɛ ka welekan min fana da a bɛna lamɛn camancɛla fanga ma ɲɛma fɛ ayiwa Lasina Dunbiya e bɛ se ka mun fɔ ni maa fila ka nali la ni cakɛ bondaso walima ministère kunna ka taa se aw yɛrɛ ka CMDT walima aw baarakɛ ɲɔgɔn ye CMDT ye n'o ɲɛmɔgɔyaso falenna nin cogo in na ta e bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la. Ni ye kɔrɔfɔ sɛnbɛnni na n b'a fɔ ka aw waleɲuman k'a n'an mɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala. N'i y'a mɛn ko ɲɔgɔn gɛngɛndula tɛ tɔrɔn fila bɛ duguma. O ye tiɲɛ. Tɔrɔn mun fila min bɛ an na o ye nin yɔrɔ fila nin de ye. Mun ye minisiri ye ani PDG Daniel Simon Kɛlɛma ale bɛ yɔrɔ min na bi ko tɛ depuis sikow bɛ yen wagati min na depuis an fitinin minnu bɛ an ka ɲɛmɔgɔw senkɔrɔ. Donc e bɛ fɛ k'a fɔ cikɛla dɔnniba dɔ. Cikɛla dɔnniyaba dɔ de don. Tabarikala. Kɔɔri sɛnɛna ninnu yɔrɔ dɔnniyaba dɔ de b'a la. Depuis sikow wagati kana se coopérative ko ma ani an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ye bɔgɔ nɔɔni kɛ ɲɔgɔn fɛ. Tabarikala. Ka se fɔ bi ma. Ni ale tun na mɛnna ka se bi ma gɛlɛya mun ye sɛnɛkɛlaw sɔrɔ nin o gɛlɛya tun tɛ kɛ parce que a y'a yira a ka ministre la waati min na ni Modibo Keyita ka bɔ Kita n'o de tun bɛ yen a y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw kana fara a kana kiiri don sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ ni sɛnɛkɛlaw fara sɛnɛ bɛ tiɲɛ Mali kɔnɔ a ma lamɛn o wagati o la waati min na n'u y'a proposé k'a bɛna kɛ ministre d'agriculture ye o dilanna tuguni ka Lasina Danbɛlɛ ta k'a bila ye a ma na mais ni Ala nana n'a ka na ye ka na ni ale ye an b'a fɛ a kɛ sabati a bolo a ye fɛn mun ye kunun a ko lawaleya bi juguman mun kɛra kunun a kɛ o éviter wagati mun na ni min tun bɛ ministère la ni ministre fila ni n'o ye Modibo ni Lasi ye nankɔ tun b'olu diriger cogo min na ministre fanga de ka bon ni PDG ye mais n'a fɔra ko PDG kɛ ministre diriger ne b'o faamuya an sɛnɛkɛlaw t'o faamuya. Ne ma nin faamuya cakɛ bondaso ministre de kɔni ka bon nka ka ministre cakɛ bondaso bonya ni ministre ye o tun bɛ kɛ wa. Ala n ka cɛ ne b'a min f'i ye an sɛnɛkɛlaw
an minnu bɛ Bamakɔ kɛrɛfɛ an b'a bɛɛ dɔn ne ni Bamakɔ tɛ kilomètre 65 ye Nango Dambélé en tant que directeur o tun ka girin ni ministre o de tun ka girin ni ministre ya waati la minnu tulo b'an kan na olu b'a kalama sɛnɛkɛla kɔni ka yɔrɔ la kɔni n'a fɔ n y'a bila ni mun tun ma diya u ye appel d'offre wa fɛn fɛn wa bɛɛ de tun b'olu bolo ministre yɛrɛ kɔni ta tun ye dɔrɔn k'a kɔlɔsi u fɛ yen dɔrɔn ye ministre ye dɔrɔn ye ministre ye simplement voilà an sɛnɛkɛlaw kɔni an ko n'a fɔra ko Sunzan ta ye kɔma ye ni kɔma bɔra Sunzan bɛ tunu an yɛrɛ t'o faamuya an sɛnɛkɛlaw t'o faamuya o de bɔ sɛnɛ nin na sɛnɛ nin n'a faamuya bila a diyara mɔgɔ ye sɛnɛ nin bɛ taa a ma diya mɔgɔ ye sɛnɛ nin bɛ taa la coopérative n'appartient que les coopérateurs ni mɔgɔ min b'o b'i kunna dɔrɔn baara bɛ tiɲɛ ka mɔgɔ dɔ ta kana bila an kunna transition wagati ya waati min na n'u nana ni Jara ye Solomon Jara ye ka tila tuguni kana ni Fɔnba ye an y'a fɔ wagati la n ko tɛ an ka loi Wada la ça n'existe pas loi Wada sariya la mandataire ko tɛ yen donc e yɛrɛ bolo fili kɛra du fait que u ye transition min sigi sɛnɛkɛlaw kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu ɲɛmɔgɔya la fili kɛra yen nɔ depuis o wagati la dɔrɔn sɛnɛ tiɲɛna sariya foyi t'a yira k'a fɔ o jɛkulu tun sariya foyi tɛ an ka loi Wada la sariya t'a yira Wada la k'a fɔ ko jɛkulu dɔ kɛ sigi min ye transmission mɔgɔ ye coopérative kunna e k'a lajɛ coopérative Mali falen don coopérative la coopérative dama tɛ kɔɔri sɛnɛnaw ta ye il y a la coopérative Yiri il y a la coopérative des éleveurs il y a la coopérative des marcheurs il y a la coopérative bɛɛ bɛ yen mais n'a fɔra ko sɛnɛkɛlaw ta kɔɔri sɛnɛ ta yɔrɔ dɔrɔn ko mɔgɔw ɲɛ don o dɔ la k'i bɛ taa transmission dɔ sigi o kɛ ko kɛ an ka ko kɔnɔ min ɲɔgɔn ma kɛ ban ale ye mandataire minnu sigi que ça soit les délégués et les sous-délégués olu bɛɛ tun bɛ sara ale fɛ karo kɔnɔ mais u ma deli ka kɛ ban n'a fɔ yabala mun ta ye sɛnɛ bɔgɔnɔni ye n'i ye mɔgɔ dɔ sigi yan ka olu sara karo kɔnɔ mun bɛ bɔgɔnɔni na olu ta ye san kɔnɔ dɔrɔn kɔɔri minɛ ban feere la dɔrɔn olu ta ye est-ce que a bɛ bɛn wa depuis o wagati la baara tiɲɛna Bara tiɲɛna ayiwa Daramani Mariko e ye président comité national de crise min sigira Mali kɔɔri sɛnɛ a bɛ se ka wuli k'i jɔ tintin sanfɛ cogo min na nin waati laban ninnu na an ye nɔgɔko kuma mɛn min cayara min yɛrɛ kunnafoniw y'a yira k'a fɔ kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ min kɛra sababu ye ka taa ni ministre yɛrɛ ni CMDT yɛrɛ directeur ye nɔgɔko in bi cogo jumɛn na bagaji ko fɛnɛ fɔra k'a fɔ hali bagaji dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ cikɛlaw bolo bi min ni danger ba don kɔlɔlɔba de b'a la min bɛ se ka se an ka ɲɛnamaya yɛrɛ ma a ko bɛ cogo jumɛn na fɛɛrɛ jumɛn b'e la an ka nɔgɔko ni bagaji ko ta fanfɛla la Mariko Ala sɔnna fɛn min ye engrais ko ta ye n bɛ fɔlɔ o la n'o ye engrais ye an bɛ engrais min don kɛrɛnkɛrɛnnen an ka kabaw kɔrɔ an ye jateminɛ min kɛ ɲina engrais la an ka sɛnɛkɛlaw olu ye jateminɛ min kɛ ɲina engrais la ɲina engrais ni engrais tɔw tɛ kelen ye ayi an bɛ engrais minnu don san tɔw la olu ɲina ta tɛ kelen ye ka d'a kan san tɛmɛnenw na an tun bɛ engrais minnu don an bɛ engrais minnu dɔn ka kɔrɔ n'i y'a don a bila i ka suman kɔrɔ yanni heure kelen cɛ i b'a sɔrɔ a bɛɛ yɛlɛla k'a bɛɛ nɔrɔ dugukolo la engrais bɛ yelen a bɛ yelen ka nɔrɔ suman kɔrɔla la ka nɔrɔ ka kɛ ka dugu minɛ ka nɔrɔ dugukolo an bɛ tile 3 sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a bɛɛ yɛlɛmana ka kɛ ngoro ye mais bi i bɛ engrais don a bɛ tile 12 kɛ i bɛ taa sɔrɔ a kisɛ de dalen bɛ suman kɔrɔ ye a bɛlɛkisɛ o tɛ engrais kisɛ bilen o ye bɛlɛkisɛ ye bon an y'a lajɛ n'i ye bɔrɛw lajɛ engrais bɔrɛ kelen o bɔrɛ kelen lajɛ i b'a sɔrɔ n'i ye a kɛ ji la n'i ye an bɛ engrais min dɔn ka kɔrɔ n'i y'o kɛ ji la i yɛrɛ kɛtɔ k'a dɔn ni tigɛ ɲiginnen donna a la i b'a ye a bɛɛ bɛ yelen ka nɔrɔ i tigɛ la mais nin na i b'a kɛ ji i bɛ engrais in kɛ ji la ka tile 2 kɛ a tɛ yelen i b'a bɔ ka tila k'a da i b'a bɔ ka tila k'a bila halisa o engrais kelen de b'o cogo la n yɛrɛ natɔ n bɛna ni engrais dɔ ye ka n'a yira mɔgɔw la mɔgɔ k'a ye mais hakili bɔra a kɔ sinon engrais a dɔ b'an bolo hali Bamakɔ yan engrais in kɔni an kɔni bɛ min ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ an bɛ ka kule ko san wɛrɛ sɔrɔ jiginna ko arrondissement tɛ kɛ tari la parce que ko ni engrais bɔrɔ 5 don hectare kelen na finman bɔrɔ 4 ire bɔrɔ 1 ko n'o don hectare kelen na i mana fɔ ni foro in baara la k'i kan ka tɔni 1 ani kilo 200 sɔrɔ hakaja ka yɛlɛ o sanfɛ mais ni engrais min dira e ma engrais min ni a tɛ yelen n'a tɛ kɛ fɛn ɲɛ suma ye f'a bɛlɛkisɛlama don no hali y'o bɔrɔ 10 don hectare kelen na ne ma dala ni sɔrɔ bɛ se ka yɛlɛ o la an kɔni bɛ wele min da hali sisan engrais ko in kɔni fan fɛ vraiment jamana ɲɛmɔgɔ anw ta ye sɛnɛkɛla ye engrais min bɛna d'anw ma anw b'a don suma kɔrɔ quantité min b'a kɔnɔ anw t'o dɔn an b'a ɲini u fɛ u ka engrais ninnu u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u la k'a dɔn
jumɛn de don parce que anw yɛrɛ kɔni tunna la sa anw t'a dɔn fɛn min de don engrais min bɛ aw bolo ɲinan ka ci kɛ n'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya kaba kɔɔri bɛrɛma sɛnɛ k'a sababu kɛ gɛlɛya min donna kɔɔriko la an na ko k'o bɔ yen bon an ka mɔgɔw tilara ka na dusu tuguni k'u bɛ kaba sɛnɛ ka balo sɛnɛ ka jamana fa anw m'an yɛrɛ fa fɔlɔ an sɛnɛkɛlaw m'an fa fɔlɔ minnu bɛ duguba kɔnɔ n'olu tɛ ni foro t'olu bolo i n'a fɔ aw journaliste minnu bɛ yan ni foro tɛ aw bolo k'a sɔrɔ balo tɔ ka na se ka aw fana lafa a ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la mais ni engrais min donna balo kɔrɔ ni balo ma se ka ɲɛ engrais yɛrɛ ma se ka balo ɲɛ yarɔ kɔni anw tɛna an falan sɔrɔ la k'a fɔ ko dɔ bɛna di duguba kɔnɔ mɔgɔw ma o la an kɔni bɛ min ɲini halisa o engrais ko in fanfɛla la vraiment u ka engrais ko in u k'a sɛgɛsɛgɛ a ka ɲuman ka se ka sɔrɔ ka di sɛnɛkɛla ma walasa jamana bɛ se ka balo sɔrɔ sɛnɛkɛla man ka kɛ sɛnɛkɛla man ka dɛmɛ ka balo ta ka taa di sɛnɛkɛla ma sɛnɛkɛla ka ka dɛmɛ de ni an sɛnɛ musaka ye sɛnɛkɛla ka sɛnɛ kɛ ka balo sɔrɔ ka tila ka balo fara ɲɔgɔn kan k'a di jamana ma jamana yɛrɛ ka se ka minnu bɛ n'olu tɛ sɛnɛkɛyɔrɔ sɔrɔ jamana ka se ka balo kɛ k'olu dɛmɛ mais n'a fɔra ko jamana bɛ balo de ta ka taa di sɛnɛkɛla ma kungoda la o lagosi n'a fɔra ko cikɛla bɛ burusi kɔnɔ ko ala mɔgɔw wele Bamakɔ ko ka balo san ka bila ma n sama malo la n sama kaba la n sama ɲɔ la o tɛ hɛrɛ o ye bamananw bɛ k'a fɔ cogo min na ji k'a boli ka yɛlɛ kulu sanfɛ o t'an ka laɲini malɔrɔ ko de don a b'an kuma suli ayiwa bagaji ko ta fanfɛla la Lasina Dumbuya bagaji ko in a kuma cayara i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ a la ka fara engrais ko kuma in fana kan bagaji ko in kuma cayara bon ni i ye o kuma fɔ misali la bagaji nin donni daminɛna Sarun de ko fana bagaji man ɲi dɛ bawo disi fɛn min donna an ka fɛn na ne ye bɛ kɔɔri mɔ ɲɔgɔn ma gan o hali an ka furaw hali an ka foro kɔnɔ yiriw a tun mɔnna o ma u nana ni bagaji min ye ko ulala a ulala kɔlɔlɔ de ka ca a jima bɛ yen a muguma bɛ yen a jima n'a muguma nin a kɔlɔlɔ de ka bon kojugu parce que an ma deli a la bon n'a kɔlɔlɔ ka bon o bagaji ko o kɔlɔlɔ de bɛ ka se sɛnɛkɛlaw ma ten o de la ni yɛlɛma ma don a la an bɛ bagaji kɔrɔ minnu dɔn olu kɛ fɛnw olu kɛ changer an ka se ka baara kɛ ni o ye o mɛnɛ fɛn wɛrɛ ta ka bɔ jamana wɛrɛ kɔfɛ ka na an tɛ minnu si dɔn n'i y'a wulu ye n ta si dɔn min na o fana o kelen pe o bɛ bagaji in an y'a mɛn ka fɔ présidence ye a fɔ a utilisation ka jɔ nka a marali min mɔgɔw bolo so kɔnɔ ni bagaji min ni hali n'a ma ta kɛ kɔɔri kɔrɔ mɔgɔw dun kariyalen don ka taa ni utiliser cogoya wɛrɛ la kɔngɔw ni fɛn wɛrɛw bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ ni kana na kɛ kɔlɔlɔba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma dɛ Lasina Dumbuya e yɛrɛ ye o banfɔla ye a bɛ fɔ k'an k'an sinsin an yɛrɛ kulo kan an yɛrɛw ka bagaji dilanlenw ani an yɛrɛw ka nɔgɔ dilanlenw ye ko k'o kɛ an ka nakɔ kɔnɔfɛnw kɔnɔ mais an bɛ yɔrɔ min na sisan ni tugun wulila bɔbolo bɛ i kun minɛ na ulala mun nana n'a bɛɛ ma se ka utiliser salon a maralen don magasinw kɔnɔ n'a maralen don magasinw kɔnɔ ni a baden de maralen de magasinw kɔnɔ a baden yɛrɛ a caman ba a kotakɔrɔw de maralen don magasinw kɔnɔ bon n'a maralen magasinw kɔnɔ pour que a ka se ka fɛn k'a évacuer u bɛ a feere nakɔ kɔnɔna a b'a feere kɔngɔnsɛnnaw ma olu de b'a ɲagami k'a fiyɛ bon a dun kɔlɔlɔ ka bon bon an ka jamana sɛnɛkɛlaw tɛ kɔlɔlɔ parce que olu tɛ test kɛ ka se labo la k'a lajɛ a bɛ mun de kɛ an ta ye dɔrɔn an ka fɛn bɛɛ lafiya cogo min na pour que an bɛ se ka wari sɔrɔ an ka fɛn na mais a kɔlɔlɔ bɛ bawolo min na n'i t'o dɔn o de bɛ na n'a ɲɔgɔn ye mɔgɔ caman de bɛ yen denmisɛnnin caman de bɛ yen olu madɔnnen don olu kun ma yɛlɛmalen don polio bɛ dɔw la bana dɔw bɛ olu la n t'a si dɔn olu de bɛ olu la ni kɔlɔlɔ de bɛ na n'o n'a ɲɔgɔnw ye an b'a jigiya ni ala sɔnna ma jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka aw lajɛ u bɛ k'a lamɛn nin waati in na an b'a jigiya ni ala sɔnna ma bagaji kulu min ni a bɛ an ka cikɛlaw bolo walima magasinw kɔnɔ bi camancɛla fanga Asimi Goyita ni o ye a ɲɛmaaba ye u ka fɛɛrɛ siri walasa ni bagaji kulu min filɛ nin ye magasinw kɔnɔ an ka juwafiyaw la cikɛlaw bolo a bɛ se ka silatunu cogo min na bari ni nin ma la silatunu nin bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ni bana wɛrɛ ni kasara wɛrɛ ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ ma o cogo kelen na engrais min bɛlɛkisɛlama bɛ ka di mɔgɔw ma ko engrais min ni an bɛ se k'a tɔgɔ yɛrɛ wele ko engrais bɛlɛkisɛ ni ala sɔnna ma wele k'an bɛna lamɛn jamana marabaaw fɛ ayiwa Daramani Mariko an bɛ se ka an jigi da ka fɔ jigiya banna
Mali sɛnɛko walima kɔri sɛnɛ yɛrɛ k'a fɔ a bɛ se ka san sɔrɔ don n'a nataw la. Ni Ala sɔnna. Ala halisa jigiya bɛ se ka sɔrɔ an na Mali kɔri sɛnɛ ɲɛtaa kan ani Mali balo sɛnɛko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sɛnɛ kan ka d'a kan ni fɛn finman min bɛ nɔnɔ na n'a fɔra k'o ye finman ye n'o taara ka bɔ nɔnɔ na ka to nɔnɔ jɛman dama ye ne hakili a kan ka ɲa o ye jamanakuntigi ye mun kɛ hakili o kan ka kɛ sababu dɔ ye k'a ɲa engrais kolonko kuma bɛ ka fɔ bagaji cɛnniko kuma bɛ ka fɔ sɛnɛkɛla tɛ dɔwɛrɛ dɔn ni ye nin fɛn ka suma na a bɛ ɲa a ma bon ni a nana ye sɛgɛsɛgɛ la ko a cɛ man ɲi kolon don a jiginna salon hali ɲina kɔrɔlenw dama tɛ hali ɲina a jiginna magasinw na a bɛ mɔgɔw bolo bon a ka kan baara bɛ kɛ olu fɛn o fɛn na vraiment hali n'a sɔrɔ u bɛ magasinw kɔnɔ n'a sɔrɔ ɲinanta ninnu n'olu sɛgɛsɛgɛlen don o kunnafoni ka di mɔgɔw ma n'olu yɛrɛ ma sɛgɛsɛgɛ jamana ɲɛmɔgɔ k'u sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ ka se k'u late mɔgɔ kura minnu sɔrɔ u ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛsin fura ninnu ma pour que an bɛ se ka kisi k'a dɔn kan ni ɲinan san kɔni an bɛ se k'a fɔ ɲinan san ni engrais kura mana di mɔgɔw ma k'a fɔ ko jamana an bɛ se k'an sigi ni balo hakɛ dɔ ye k'o kan ka sɔrɔ san wɛrɛ k'an sigi ni kɔri hakɛ dɔ ye k'o kan ka sɔrɔ san wɛrɛ a tiɲɛni sababu tɛna bɔ sɛnɛkɛlaw ka kɛbaliya la dɛ wa an tɛ se k'a fɔ ka tiɲɛni bɛ se ka bɔ Ala la sanjiko la ka d'a kan san a bɛ k'an na mais a sɔrɔ jigili bɛ se ka sɔrɔ mun na o ye engrais kolonko in ye o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ in jigin ani bagaji min bɛ yen ni mɔgɔw siranna utiliseli ye o dun bɛ kɛ jamana yɛrɛ de ka faute bɛ kɛ o ye o tɛ kɛ sɛnɛkɛlaw ka faute ye an kɔni seko ye min ye o tɛ kɛ damama yɛrɛ n'o ye Ala ka faute ye k'a fɔ k'a bɛ ɲɛsin sɛnɛkɛlaw ma ni Ala sɔnna o la an kɔni seko ye min ye anw sɛnɛkɛlaw seko ye min ye an bɛ an seko kɛ ni Ala sɔnna ma ni Ala ye san nata jira an na ni ninnu nana baara ta ka yɛlɛma min don ka mɔgɔw damakɛɲɛ engrais ɲuman ye min ye k'o ɲini ka bila bagaji ɲuman ye min ye kɔlɔlɔ tɛ min kɔ n'a bɛ anw ka forow ɲɛ ka tila ka fɛn ɲɛnama ninnu gɛn ka bɔ foro la k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a kɔ n'o fana dira an ma san wɛrɛ ka kɔɔrisi ɲuman ɲini ka d'a ma kɔɔrisi min ni sɔrɔ bɛ k'a la ka d'a kan kɔɔrisi dɔ tun b'an bolo fɔlɔ o tun b'a fɔ a ma ko BRS a san na an ye tɔni 770 ni 60 ani dɔɔni de sɔrɔ o de la an ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ mais o kɔɔrisi o nana ta ka bɔ an bolo fɔlɔ ka na ni kɔɔrisi wɛrɛ ye ka na ni 80 voilà ni kɔɔrisi ɲuman ɲinina ka na d'a ma k'a to a sɛnɛni ye a kan ka sɛnɛ ni minɛn minnu ye ka anw kɛ k'an ka wariw sɔrɔ a sɔrɔ waatiw la minɛ jamana kan ka dɛmɛ ni mun ye n'o ye tracteur ni a fɛnw ye o minnu kan ka di sɛnɛkɛlaw n'o dira an ma ne b'a fɔ anw bɛ kɛ farafinna bɛɛ ye farafinna bɛɛ mɔgɔw bɛna balo ta anw fɛ yan ni Ala sɔnna ma sanni an ka balo di mɔgɔ ko wɛrɛ ka balo ka bɔ jamana wɛrɛ anw yɛrɛ bɛ balo kɛ jamana wɛrɛw ma inshallah ni Ala ka jɛ jigiya bɛ se ka da Mali cikɛ kan wa Lasina Dunbiya inshallah an b'a fɔ Ala ɲina ma an bɛ an kuntigi Mahamadu sallallahu alaihi wasallam barika da jigiya bɛ Mali la parce que n'i ye Mali dugukolo lajɛ Mali dugukolo kɛ bon ni farafinna dugukolo caman ye an degunnen tɛ sɛnɛkɛyɔrɔ espace baw bɛ yen dugukolo dumanw bɛ yen babolow bɛ yen lɛ kɔnɔnaw bɛ yen farabolow bɛ yen minnu ye malo sɛnɛyɔrɔ ye minnu ye nakɔ sɛnɛyɔrɔ ye minnu ye kɔɔri sɛnɛyɔrɔ ye minnu ye kaba sɛnɛyɔrɔ ye ni an bɛ se ka jigin cogo jumɛn na an yɛrɛ k'an yɛrɛ ɲininka n ka ɲɛmɔgɔ bɔra la sisan comité de crise depuis le 5 mai an filière 4 bɛɛ lajɛlen secteur 40 ani secteur 4 an bɛɛ kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ joyi la comité de crise mun sigira n'o ɲɛmɔgɔ bɛ Dramani Marigo bolo an de tɛna an bolo jigin an tɛna an bolo jigin gɛlɛya fɛn o fɛn bɛ yen an b'a ɲɛɲini k'a sidɔn pour que ka fura ɲini a la a tɛ taa cogo si f'an bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma chambre d'agriculture n'o ye Buya ye Sanusi Buya si la mun ye an ka ɲɛmɔgɔw ye mun ye ministrew ye mun ye présidentiel ye an bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka nin gɛlɛya ninnu furakɛ n'o kɛra dun ka fa bɛ sabati Mali kɔnɔ dun ka fa bɛ sabati n'i ye nɔgɔko lajɛ sisan Dramani y'a fɔ sisan bi bi in na Mali kɔnɔ yan hali ni mɔgɔ min tɛ kungo sogo min yɔrɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko u sennɔ ka ca nin yɔrɔ in na nɔgɔ bɛ dilan jɔn ni jɔn fɛ tuguna b'a dilan ɲumanin b'a dilan dugu de DPA b'a dilan mais n'i y'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ nin yɔrɔ in na cɛ ne tɛna n da don a la a bɛrɛ fanba de yera DPA la mais bi bi in na n'i ye appel d'offre yɛrɛ lajɛ k'a fɔ ko appel d'offre ko ka kɛfɛnw ɲini k'a di sɛnɛkɛlaw ma o ɲɛmɔgɔ o bɛ DPA ɲɛmɔgɔ bolo n'o ye Dugure ye o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn na
ni fora ni almambi n'a fɔra jigi kɔ a bɛ kɔlɔlɔ fili ala sogo bonya kɔrɔ sagotigi ala ye an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn baro in nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka wagati min bɛ kalifalen don an na an bɛ dansigi kɛ bi jɛmukan na ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw mana bɔ yan ka taa bolo don baara o baara la ni ala ko ta tɛ ala ka kɛ hɛrɛ an n'aw bɛɛ lajɛlen ma aw sigiyɔrɔlamaw yɛrɛ an bɛ foli lase u ma kɛrɛnkɛrɛnnen ala dangasakaw an bɛ u fo lasina yɛrɛ dunya tɔgɔ la ka Dramani Mariko ka Joyila bɛɛ lajɛlen fo Joyila région maaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen ala a yɛrɛ ka dugu n'o ye Kulukɔrɔ ye min ni Joyila yɛrɛ ye kilo mugan bɔ ɲɔgɔn ye an bɛ foli lase a dugulamaw bɛɛ lajɛlen ma ka foli kɛ comité de crise an maa bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn Frère Mali yɛrɛ Sori Tarawele Sori Ibrahim Tarawele an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen s'a ma ale de kɛra sababu ye an bɛ se ka fɔ ka fara ɲɔgɔn kan nin togoya in na tan ka wuli ka jɔw bila sen kan kɔɔri sɛnɛyɔrɔ yɛrɛ walima Mali cikɛyɔrɔ dugu bɛɛ an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kɔɔri sɛnɛna walima Mali cikɛlaw ka soba APICAM a ɲɛmɔgɔya so Sanusi Buya Sila an bɛ foli lase a ma k'aw fo ka waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ma nin tɛna k'an ka jɛmukan laban ye tuma ni tuma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan cikɛ ko bɛ cogo jumɛn na kɔɔri sɛnɛ ko bɛ cogo jumɛn na an ka se ka n'an da don la ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ an bɛ aw bɛɛ fo ka aw bɛɛ waleɲuman dɔn nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ maa welelenw o tun ye kɔɔri sɛnɛnaw ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen don ka se ka i disi da gɛlɛya minnu bɛ kɔɔri sɛnɛnaw kan an tun ye u wele ka na lahalaw yɛrɛ bɛ cogo min na ka taa se CMDT yɛrɛ ɲɛmɔgɔba wulili président colonel Asimi Goyita yɛrɛ fɛ ka taa se ministre min sigilen don cikɛko kɔnɔ an da na don ninnu bɛɛ lajɛlen na ni ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka ɲini masa Rahamani fɛ basigi ni kolosuma ala ko sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira an na min ye faso jɔ kɛnɛ jɛmukanw ye inshallah يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحب